الله أكبر يوفون منهم بالدفل بالنذر ندفلون ويخافون ما منهم بسرعة يوما دنيا كان شره دون من تورك يرى مستطيرا شريفين ببيني رسول الله نوال القيامة الدنيا ويطعمون الطعام ما منهم بمولى دمنا على به تدون النجاتولا مسكينا ومسكين لدمني ويتيما ويتيم لدمني واسيرا دينا من أبوه لدمني إنما نطعمكم نو يولدوا بابك أو مك أو لدمني لوجه الله على جاتي دكوسو لا نريد جزاء أنت سراجني منكم أو بلو ولا شكورا على بركة دان دوني نوفي إنا أو مسا نخاف إنا أو نخاف أو بسرا أمني يوما دون الدنيا أبو سامي يبت نبوش الدنيا قمطريرا من يوشوا كلام مسوا ووقاهم الله مؤمن من يمولى دمني جيريا الله تعالى يولو تنا شر ذلك كابو دون تورما والله على يكمبه نين ماي وسرورا أني نسجيه وجزاء أيو سرا نفنيه وسبل من جرا أيو سرا الجنة فرولا أني هادي فينا هذا كونه إنه مسلم به الجنة كونه نقول مثلنا وتتليه الجنة كونه اسمه يا ربنا على لا يرون شمسا وتتليه الجنة كونه وتكلوا الجنة كونه تنزل لها الجنة يدي سماو سنيانين به مؤمن دلا كتوفها أيردن تيجتو يوكلو كلو دامبلا جلين سجلني دالني جولين باسرو ولا منو سالوك عليهم دم الجنة دون دلا ni veruye vermi warje ani baradeu veri ngera qawarira akala veri de ngame veri ma min fiddatin kabni warje la ka warje ka veri ka verje labben ibitu ka kono jiya kono ibe ye veri baski tasma ka bitasma be tasma deu الجنة الله أكبر قدروها دم زمن من غير فارين دي موكلنك قدرتنا قدر من الدم بلا جلنا كل ما بيجا باترون فما أبو فارق النا فقط الناس كده إبامي كاجا يفاردوا من غتيلا فما تأخذ فني أتيجي أتوب بيرتي نجي ka tobo ibida bo mini boy ko o folo yin la ke Allahu akbar wa isqawna bal jinadun lammi ya aljina kono kasan global falena kana nizajuha ami ojinya gamin takera sanjabila nima guji zanjabil de nyama kujiye nima zanjabil don oye kokolo nye oba aljina kono tusamma ubu to wele kusal sabil nyama kumin da man faringa tayi ngono kono akadida isigile menai jebi dabrala kami be kami itafa ile wuli ikono bala tebo kabunya nya fami an ke borana o tale jalu bwa kona ma ali ma dono ya di amada ويدوب ولدان لما زو مبك من سالوك عليهم ولدالا مخلدون لما زو من دوم من دم سيا سوريغا تمنامي ni sura ka demzere nunye ebu bisriya o cheya koso abiki yina ko luludo no to juru tigara ka chari nduma tmunami mega men ni fe min tlo bengana ablay ni sura ka yelige yerino ayata fiye ka daka de abe soro minu yo ke ni yo ke bi yelige ako ni sura ka yelige yenno ina yelige na iman ne mala masega mimma ngutufo ibe fanga yinyala kabira fanga minu kabo alihim thiyabu sundusin daranya misal lagi baddo nimbu kana min bagala mado wa istibraqani daranya kuma
ويا الجنة دوم مصري أساور كل ورولا من دلم ورجلا ربهم وما يولمي من جلا فهورا من سنيا لمه no kero ba fu ma ko ni min vli nema min vle min gera saraye lakum aw mu'minu ye ay shum min gnyero ni ala ya kabara kera mashkura bargada fayne ala yoro aw masa aw tigi aw ne qur'an jigi e muhammadu ma tanzila jiginna wallahi anya do andang ne na wada amla kalana anya do andale mbaran daga ne limenne wodi amla kala na nga nyol lame fasbir e muhammadu ka sabali yo mi rabbina naga kiriye wala tutiya simam junum to kala so matugoko ma ngafirula aw kafura wal mamma min gra fitri wala juye eki matgofo soma soliga ala wele wala ala wele shu rabbana fasjuni ega suyubi الله تعالى قال سميع ليلا شولا طويلا من كل غلق جاء ليل طويل يا جماعة ما تشاهدني ما لارس بصره شوف أقول إما ليل طويل كذا إما لارس بصره شوف إما ليل طويل كذا Limas is no matter ni para kami la ilaha agad injoli bineo Allahu akbar inna haula'i kada liman gafirin nun bejietel mainde kanu yawman ubegadun to ukofe saqila dungi bayno alqiyamah dunye aw masa de admadunda washadna asra anyo miskler wanyo galya wa idha shi ni yoro min baad madina nde miskleri ani sid de sabu ani wuruta ni fama boran nadre bobo chayala ani ziflata Allahu akbar tumana mi na ya aw masajja adama don yugo ambo mafale tabdila mafalinina ako badalna tabdila ayo fawra mi ko kuma le afa ko babana gunnon da ba le to do ne te ne bo don ne ba ninta zo nga ga wari esa ala kai ni papi inta do ga wari mo fa ka do be kai o ginu sa ni o do ba do fo itala minum ba don no le tama gwana no ya dubali gwana no ya fi duguma e ba manga me be kina ko kulu jigina ka no ko ke ga te sakoro dubali gwana se ga ta duguma Allahu akbar inna hadi ni qur'an min vle qur'an ye wajuli de wala zo mobi na ma minja ina sira mine ila rabbih katim man qur'an kalamiye ma tashauna sira mine sega jawiye ila an yasha Allah fa qad Allah ta'ala yadu Allah ta'ala ala kera doni masai akiri bereno kabaro ala ben maddo ni mami haja ira maji aga ina qur'ana man andora aga ina gono yira to ina mawo ala illa sabal labbe qabla ulunye ben madimi suratul mursalat ko suranye makiyatun nadu 50 aya bidu be suranye gono ay kala na min Allah taala to barka mai ne man lo bolen di Allah taala arrahim ila rayna karagar len dido wal mursalat in kallani fiye fiye minum becci ka nyongon no mina fo shoji ki kilma nyome jumi ni be ko ko ni fiye wulla janjana e ba ya be ko mi fiye dal mi nyon ko iba ko shoji ki nyon ko juro mo mara makatu ka bodoni ngata mi kala do Allahu akbar fala jibaji in kallani
ni fiyew ye fiye minnu bɛ ciba kɛ حسن ciko gɛlɛnna n'olu mɛ u ka sow bɔ ka bin ka yiriw bɔ ka bin والناشرات nka lani fiyew ye fiye minnu bɛ kabasen cari nasiran carini na والقارعات nka lani kuranɛ ayaw ye minnu bɛ farafarali kɛ فرقا farafarali la bɛ tiɲɛ ni nkalon fara ka bɔ ɲɔgɔn na والملقيات nka lani malikaw ye malika minnu bɛ filili kɛ zikira waayila عذرا k'o kɛ luzurafɔ ye أو walima نذرا k'o kɛ babagalikan ye إنما توعدون kalli jaabi ye jumɛn ye k'a dɔn fɛn min layidu talen bɛ aw ye لواقع o bɛ kɛ dɛ siga tɔɔrɔ فإذا النجوم mami النجوم dolu طمست n'o y'o tuuse ka nɔrɔ bɔ a la وإذا tuma na min السماء sankolo فرجت n'o y'a ci وإذا tuma na min الجبال kulu نصبت n'o y'olu suuru وإذا tuma na min الرسل kiraw أقتت n'o ye u fara ɲɔgɔn kan يوم don min وجلت n'o y'o tijari tɔw ye يوم الفجر ka taa kiri tigɛ don ma وما أدراك mun y'i la dɔnniya ما يوم ma yawmul fasl kiri tigɛ don ye don jumɛn ye ويل bɔnɛ ni yankata يومئذ o don na lil mukaththibin o bɛ ngalontigɛbaaw ye ألم نهلك الأولين yala anw masa ma fɔlɔ kafiri tɛmɛnenw halaki wa ثم o tɛmɛnen kɔ نتبعهم nanutubihum al-akhirina minnu bɛna ko b'an bɛ olu ko k'olu nɔ minɛ نفعل anw bɛ baara kɛ بالمجرمين ni kojugukɛla bɛɛ lajɛlen ye nin كذلك cogo in de la ويل bɔnɛ ni yankata يومئذ o bɛ alikiyama don للمكذبين ngalontigɛlaw ye ألم نخلقكم alam nakhluqukum ألم نخلقكم yala anw masa ma aw da wa من ماء ka bɔ ji la مهين bi ji min ye ji lafulen ye n'o ye mani ji ye فجعلناه an ye ji in kɛ في قرار sabatiyɔrɔ la مكين min maa faguyalen bɛ n'o ye denso ye إلى قدر ka taa damajira ma معلوم min kɛra dɔnfɛn n'o ye wolo wagati ye وقدرناه anw masa ye latigɛli kɛ nin ma فنعم القادرون sebaga nɛɛma na n'o ye anw masa ye ويل bɔnɛ ni yankata o يومئذ bɛ alikiyama don lilmukaththibin ngalontigɛbaaw ye ألم نجعل الأرض yala anw masa ma dugukolo kɛ wa كفاة ka fɔ malifɛn ye أحياء ɲɛnɛmaw b'a kɔrɔ وأمواتا siw b'a kɔrɔ kuluba sabatilenw kɛ dugukolo kan شامخات minnu kɔrɔtalen bɛ وأسقيناكم anw masa ye aw adamadenw lami ji la furata ji min n'o ka timi furata min ka timi wayilu bɔrɛ ni yankata yawmaidin alikiyama don للمكذبين o bɛ ngalontigɛbaaw ye aw ka taa fɛn ma aw kafiru kun kɛra a bɛ ngalontigɛli kɛ ni lazamiya ye taa sɛgɛrɛ aw ka taa إلى ذل suma sɛgɛrɛ في ثلاث ni salati shu'abin min ye tigɛ saba dunge ye لا ذليل la dalilin fiye sabatilen tɛ n'a bɛ maa suma ko negeda ولا يغني a tɛ nafa ɲɛ maa ye minalahi kabini tasuma kamina janama tasuma tarimi a bɛ kɛruni kɛ بشرر ni mɔɲɔw ye القصر a dɔw bɛ komi sangaso كأنه n'i y'a mɔɲɔ kelen ye jimala tuma bɛ komi a bɛ k'i ɲɛna i n'a fɛ ɲaamɛ fin صفر ɲaamɛ min n'o finen bɛ ويل mɔnɛ ni yankata يومئذ o bɛ alikiyama don للمكذبين ngalontigɛbagaw ye هذا n'u kɛra u b'a fɔ ko bi don min filɛ يوم bi ye don ye la yanfiquna kafiru se ka kuma don min ولا يؤذن o tɛ jɛ lahum kafiru ma ويعتذرون san'u ka lusurafɔ kɛ ويل bɔnɛ ni yankata o يومئذ bɛ alikiyama don lilmukaththibin ngalontigɛbagaw ye هذا bi don min filɛ يوم الفجر nin de ye kiritigɛ don ye جمعناكم anw ngalontigɛlaw anw masaya aw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan والأولين ani fɔlɔ ngalontigɛla b'an y'a bɛɛ fara kɛnɛ kelen kan فإن كان كيد ni dabali sɔrɔla لكم aw bolo فكيدوني a y'o dabali siri ne la sa ويل bɔnɛ ni yankata يومئذ alikiyama don للمكذبين a bɛ ngalontigɛlaw ye للمتقين i ka dɔn ala ye siraya jɔnw رجال olu bɛ sumarɔ وعيون u bɛ kɔfɔlon kɔnɔ u وموالك bɛ yiriden dan macɛrɔ بما kabini yiriden na ishtahuna o ni bɛ min kanu كلوا
aw ka dumuni kɛ aw k'a min nisɔndiya la ni bɛ ɲɛ kuntum aw kɛra ta'maluna fɛn min baara anw masa an bɛ ɲumankɛla bɛɛ sara kadhalika nin cogo in de la bana ni yankata o bali kiyama don lil mukazzirin ngalondigɛlaw ye aw ka dumuni kɛ aw kafiru k'a yɛrɛ damu manicini i k'a dɔn aw mujrimuna fa aw ye kafiru ye bana ni yankata alikiyama don aw bɛ ngalondigɛlaw ye tuma min n'u ko kafiru ma ɲɛ in kɔnɔ yan ko a ye seli u ko sɔn ka rukuru kɛ u sɔn ka seli bana ni yankata alikiyama don aw bɛ ngalondigɛlaw ye ne bɛ ɲininka barukan kelen bɛ jumɛn don kuranɛ tɛmɛnen kɔ ni kafiru bɛ limaniya n'o ye ni ye kubariya ko bɔ sura ɲɛ maanga don ihda wa arba'un aya bi naani ni kelen de bɛ sura in kɔnɔ an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye n ye nɛɛma lɔbɔlen tigi Alahu taala ye arahim lahara hinɛ kɛrɛkɛrɛlen tigi don ka bɔ fɛn kelen bɛ jumɛn ma yatasa'alun ni Kurɛsiw gansan bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka u bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka kubariya de la al-azim ye kubariya ba ye kubariya min olu kɛra ɲɔgɔn sɔba ye kubariya min na u ka segin ka bɔ o ɲininkali ma wajibi dɔw bɛna fɔ wajibi dɔw bɛna dɔn o tɛmɛnen kɔ u ka segin ka bɔ ɲininkali ma wajibi dɔw bɛna dɔn yala anw masa ma dugukolo kɛ wa fɛn ye yala anw ma kulu kɛ an ma kulu kɛ bɔlɔ ye anw masa ye aw adamadenw da k'a kɛ nɔɔni ye cɛ ni musow ye a bɛ sunɔgɔ min kɛ anw masa y'o kɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ ye farikolo ye an ye su kɛ libasan sirifini ye an ye tile kɛ maasa balo ɲini wagati ye an ye 7 jɔ wa ka kun aw sanɔ minnu ka gɛlɛn n'o ye sankolo 7 ye an ye fitinɛ minɛn kɛ min bɛ minɛn an y'o k'a la wa anzalna ma'an anw masa ye ji jigin minɛn n'o sera kaba sen bisitaw la ji min kɛra bɔnfɛn ye an y'o kɛ mun kosɔn an ka ɲɔkisɛ bɔ ni ji ye ani fonibɔ n'o ye binw ye ani nakɔforo alifaafa minnu dibili bɛ ɲɔgɔn kan i k'a dɔn kiiritigɛ don o kɛra layiruta don ye kafiru ye don min n'o bɛ fiyɛli kɛ buru rɔ aw adamadenw bɛna ka bɔ kaburu kɔnɔ a fɔ a jamakulu a y'a sɔrɔ u ye sankolow dayɛlɛ sankolo kɛra abuwaban bonda dunkew ye u ye kuluw ta ka bɔ dugukolo kɔ kan kuluw kɛra saraban gɔngɔn ye i ka dɔn jahanama kɛra mirsɔda makɔnɔni yɔrɔ ye litaagina maa yadanciw ye n'o ye kafiru ye u laban yɔrɔ fɛnɛ don halakaw ni u duminen don fiha jahanama kɔnɔ jamana caman wagati caman b'u k'a kɔnɔ bardan u tɛ sumaya n'o ye sunɔgɔ ye u t'o nɛnɛ jahanama kɔnɔ u tɛ mini jinɛ n'a kɔnɔ ko n'a kɛra jahanama jiwlilen ye ani nɛn ni jeli min bɛ bɔ jahannamadenw na nin ye sara ye wifaqa ni kafiriya bɛ bɛn i k'a dɔn kafiru olu kun kɛra olu kun tɛ bisikiyali kɔlɔsili u t'o jigiya u ye nkalontigɛli kɛ n'anw ma se ka kuranɛ ayaw ye nkalon dan bɛɛ lajɛlen na ni ye fɛn o fɛn a sayi anw ma se k'a bɛɛ gesu kitaban k'a sɛbɛn lawul mahfuzu wala kɔnɔ min saraka aw kafiru ka nɛnɛni kɛ anw ta aw jiri dɔwɛrɛ la illa azaban fana kɛra lazaba ye i ka dɔn kisiyɔrɔ bɛɛ ala ye siranɲɛ jɔnw ye o ye nakɔforobaw ye ani rezentusu caman ani npogotigi sinfalen caman minnu bɛ filankulu kelen ye ani vɛri falen fo k'a bɛ ɲini ka bɔ dɔɔni dulɔ la alijinɛdenw tɛ mɛnni kɛ fiha alijinɛ kɔnɔ lahwan batarakan na o tɛ nkalontigɛkan ma kɔnɔ nin ye sara ye mɛ rabbika ka bɔ i ma yɔrɔ k'i sɔn f'i ka fɔ ko nin ye n bɔ
هكذا دانو الله أكبر على دي سامل ولم بلماي دوما كل ولم بلمدو وما فهم باي عليه فهم بسامل دو كل شيء رمانو مسا لا يملكون خطابا كافر تكممرا منو رمانو مسالا دومي يقوم الروح إدنا جبريل لكي جو والملائكة أن الملكو صفا وبنا صفا لا يتكلمون دام بنشستر كما إلا من فامنك مامي أجل الرحمن يا رمانو مسجينا له مام كيكما فقال نيبكما بري بفولك ثوابا لنو مؤمنون ذلك اليوم ودوم فلوي الحق وكلي تشهد بنده ناي مامين جا ثمن ودكوز مغمي ناي جا ina sigin yaro mine ila rabbi kati mama ina labbato mun wuzi kishi on masa on ya aw manga ulasra la zabanye riba min gasur barifan ganna bin admadin ma gasuro dommi admadin kilingilin bela geleme file lige fa be fa bla nyela aburo fla e fa min gana kabiru bi kando ya laitani ya naganasa hal nakma turaba buriya turayu abaw nye bagaw ngelam na ge buriya bagale rege buriye minna ziyati ko bosuranye manga do situ marbaun aya pinani ni wora de besuray ngono aya kalanda be inna allah taala to barga mai nyene mallo bolenti allah taala la rayne kala ndi do kallanni malikaw yeminum be kafirin ni fushi harban jayala والناشطات كنتفا دامين دون ها مين اللي بقى بارك فاسق يعني دو فقط فقط واشي الله اكبر والناشطات ان قال لدي ملكا من المؤمنين نسما نشطا من ما كبو فرقلو كنو والسابقات ان قال لدي ملكا من امبين نو تمام نوني ناسانغول دوكلو تشي السابقات ان قال لدي ملكا من بنيونكو سبقا كونيو ان المؤمنين ني كتال جنا كنو الاسلام سر الملكا دو بامنه تو بيداكو بالله اله الا الله فانو فدر سدال جنا نيك بغوي المدبرات جلني ملكا من بد دبلسري امران نيكو نيلا يوم ne kallu ya saka lijabi jme tubazuna ya kufaran magai au manga biru bina kunu yoma kurni daga domi ترجو الراجبة irere baba bi irere ken noy dugulo yi تتبع الراجبة no kera no mene baka koro yele baka bet ko الزم rajbatu folo e burfiya folo oye rajfai ne rajfatu tibana ka boy rajfatu bina koro yele baka min te benani mena fako e burfiya flana ye dusgumbe يومئذ burfiya flana ndo واجبة ulusra wajifatun ulusra nemme أبصارها odusgun yeksew حاجات o majigine يقولون dusgun du bafo أئنا yala on lamardu لمردودون on yesa yembenye للآخرة kata biga kona noro inna yala on lamardu on yesa yembenye إلى آخرة kata nyana maya man salengo aida tumanami كنا na on kera إذا من kulkunye نخلة min mu wulembe قالوا uko na sura mi o sigini ngwan kera o min floye إذا no ya sahara utma كرة o sigini ye khadiratun min yak sigini bonene yedre إنما هي ngar ki makun ni ngara kiye ay ko ne bonab de bola onye ala ko chukodi فإنما هي inna alikama kunni لجنة perengando واحدة ni perengan kilempiye فإذا هم yidam fembe soro bisa yelati abele jeleme dugul ko ba abay be soro dugul ko ka Allahu akbar ألا أتاك حديث موسى يرى النبي الله موسى دبروا دني ما ويا محمد إذ واتمي نادى ربه ناداه ربه نادى ربه نبي الله
Musa ma ya wele kofolo ngono al muqaddas mi kofolo sanmaye no idi tuwa kofolo nye ako Musa ma ekata kata Firauna sagare igado Firauna ayi adara afai yala bebbe Firauna e wangi wele ko kata tu ka saniya ala bebbe yengi kana kaci mama iga sega siralanye farahu nabila Musa Firauna irali nyonya kaba kula al kubra mi kaba kubai Firauna yengalo ni yelige ay Allah taala ga ya maruka so amadoma ay ko di kaboli maniama abe kata madu gulu ga micheni ay ko dru faranyonga ay wele da mauchero akuma ala neme vlega kuma ufe ne dia au mai la la mi mabilibili ba ko mai ne dia au mai makoro tele mamseni anatele mebbebulo misraka bebulo ale ode natale be manga mo man ta bo design ko sangana nai ni na nai jodi bulo kwantara misra uga ko ka fam uga arzam ko ka arzam se barade e man natale le Firauna natale yon le ni misra be ko mete ode ko mebbe ni do wala ki je ko bon min ba bulo hinni ne de belebele Allahu akbar ala bayni akoji wodi Allah min qararo min patron dimina patron go ala taala ya Firauna mine ni kuma la ban yanga da ya min noye walula ana yafulo min fa ko alim amma alimtu lakum min ilahi ma ala wala duaula min yarate ayamin noye igado wajili be mimma min siraga Firauna min jo yala bulo wajili bala mai yakhsha mam misra Allah taala ne ba woni nga yala aw ma ngafiru aw de gaggele dajbu lawa wal masangulu de dajbu gaggele aw masay sangulu korota aya bil korota sambe banaha aya sangulu jo bana ala sangolo jo arafa samga aya bilikoro ga sambe ka dakye ashu ayu ke dibiye atla ayu ke yelenye dukulo baada dalika sangolo dalengo anna dukulo fense na ko dukulo fense ba ko ay dukulo ko chejando ma ko chejando Allahu akbar annadu kurji ayo bayanna saadiya babela abana ama kharaja da fa akhraja li fum flani mindi malaka la nay akhraja ma aha du kurji ayo bo du kuro yarala ana abrandu ni yoro ayo bo ala kulu ala diyo sabati du kuro koka ko kedda munye lakum aw adama dunye ana da soro bagawye tumanami ya ati tamma tiga dugoro baga no nana mi tiga dugoro bag bilibili ni mbe anwa alishama dibe ko bako ibe tiga dir ni mbe anwa yem malika kele na toy ko ngolo baki le malika kele do bina sem bafla bala Simba, iyo yinyala folo. Simba fla ba beta yon ba beta yon ve. Kumulo ba ki matiki numena ko adama dinu yere be mindi. Menu ko mala ko takuba mini. La ilaha illallah. Allahu akbar. Ologe domi. Adama din hakili be jigi. Fengo sa ay bara o bara gejne ko na be hakili be jigi abe ko. Wajuli ke ba yi waju hakili be jigi abe la kelingi lo robe. Karsa inu fone ko. Karsa inu fone. Allahu akbar. Adru jahimi jan masub chika buso ka dakane ka mo yara ni be nyeli ke nyeba jolina amma mo mi ni ya dara ni kala kafiriye ni nyina ma yasgondi ni nyina ma kundakala suruniye itguri ni do kwanzan ne ko garu jahimi jan maso o tri o di yoro amma man
amma mugabi ni ma min sirana maqama rabbi kibla de imanya kundlen Allah wana nafsa in bali kabaduma innal jannata gado aljine ko tritri odi sigere ni machaya ya rahman wal man khafa maqama rabbih jannatan mama ni sirana alkema de kibla do imanya te aljine sofla ita yeflo Allahu akbar umini yini ya Muhammadu kabal kiyama sama ayyana musa wala wakati jumendo na kurume jo fi man ebe mungelena min dikra kabne alkiyama dolina muntaha alkiyama dolinda ila rabbika afika timadema inma Muhammadu kani munziru ko suranye mangado ibnatani wa arbauna aya binani ne aya flad be suray ngono ay kalanda min Allah taala to barga may ñene man lo bolen digi Allah taala da reyna kala yalla digi do nabi may a ñesi si walla Allah ama so ngato bo biu ama mangutu fo nabi mangutu rasuli mangutu abo Muhammad de to ama to ama kina ba mangutu fo ala kala ka bo ala ambasa no ima ya nyesisi walla ayi kodi ka ba akuma nyon fa kuma nyon yama anjauna bari ko fie do ke nana ma manga onna lembe unu ka duli man baw da film baw onna do ala kiraka dona ala kiraka ala kiraka skelembe na be ko bismillah kono kirana talembe ni nunu sa rakma menul sona ha balaw min ba da la ma jamana ka be ba kale no to kubala koro Abdullah ibn Maktum fi dodo agli kadi fuka sadana kadi siyado drapo de anna Sa'd ibn Abi Waqqas ko ibn Abi Waqqas وقاس الدين آتني راية كي تدرف النما سعد بن أبي وقاس كما هو يرى أقول ما آتني الراية أيجو أقول ما كما هو يرى أنا نيفي الداية من جوا على من ديا سمينا على من ديا دونينا درافود ديا مثل درافود Sa'd ibn Abi Waqqas ya drapo dama asiri yaro donne ale ni kila jela gila chemi ngoso kila fatura ka toy ya famia Sayyidina Abubakar Nasri turoko o fatura ka toy Sayyidina Umar Nasri aturoko kadisiya kala kala Sayyidina Umar kila fatura aussi Sa'd ibn Abi Waqqas kasi mali le bolo Allahu akbar wama yudrika no ima iki nyesi ko muna ko fiye doke na alema wama yudrika mumbila dunia abiga be fiye doke obina yere samiani ke wajili kallamani wala bina wajili me diga wajili ba nafa amma muhabi no ya yere karina kan nafule Muhammadu tasadda ikilme ki baramini lahu odinya ki bodo waju fitika Allah ya zaka Allah maki mu'mini musima Allah maki mu'mini musima ida wajil drone min zugo na flo daskulo mbo dala min tan noro nyishiri mboma ibi ko dola
an ka taa sabina min tobi wala mɛ amma mɔgɔ min n'o nani sɛgɛrɛ a bɛ ka taama ka na a tigilama yakhsha a bɛ siran ala ɲɛ i b'i k'i yɛrɛ sugu la an n'o ka bɔ o ma kala ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ bi kɔfɛ ni kira tun bɛ a y'o dogo a bɛ nin dogo Allahu akbar innaha ikado sura min filɛ wajuli do o de kosɔn mɔgɔ min n'a ye maa min ja i n'a tanga k'i yɛrɛ waju n'a ye a bɛ gafew kɔnɔ gafe minnu ka bɔ ala yɔrɔ gafe min kɔrɔ talen bɛ sankolo la gafe min saniyalen bɛ ka bɔ sɛtanaw ka masayali ma a jiginna ambassade de ka bolo kan min ye maabaw ye min ye alabato ala ka jɔnɲumanbaw ye an bɛ kuma ka min fɔ sa an sera ma ko tilali insanu o ye adamaden daga ma akbarahu ni fɛn de ye ta'ajubi do ma akbarahu mun y'a bila kafiriya la ko tilali insanu o ye adamaden daga ma akbarahu fɛn jumɛn ye adamaden bila kafiriya la bon parce que n'i m'a ye i bɛ kafiriya fɛn damadɔ do fɛn fila do maa kan ka kafiriya n'o de ye i dacogo ani i bɛ dumuni min dun min do i ka diɲɛ bɛ nin de la i mana bɔ karisa den mana bɔ karisa den de kama ye n ko karisa den o ye dalilu de ye i fa ye mun ye i fa mun do muso de y'a kɔnɔbara ta cɛ dɔ de y'a kɔnɔ da i ba la Allahu akbar bon n'a sɔrɔ i jabankun de ye i dacogo ye mina yi sɛn fɛn kelen bɛ jumɛn na n'ala ye adamaden da o la n bɛn'o ɲɛf'i ye ni m'i da fɛn dɔ e jɔnni yaadalen e yɛrɛ dɔnbali i ma n'i ka muso sigi i n'o dilen ma k'i tɛ kuma maa fɛ i t'i kɔfilɛ maa la nɛgɛba don mugu don i sen na k'i legelon walima i talon don i sen na kura ni maa ye i t'i kɔfilɛ maa la i b'i dacogo dɔn n'i t'a dɔn lamɛn ni nɔtɔfatin maniji la ala ka ho ala ye adamaden da ka bɔ maniji la n'a tonna dugu ma hali sɛ t'a sɔgin Allahu akbar a ye mani latigɛ k'o kɛ jeliji ye ka na kɛ sogokuru ye ka n'i datugu daba suma o tɛmɛnen kɔ a sagi bɔsira yasarahu a y'o nɔgɔya ye ka na ɲɛrɔ n'a tun b'a nɔgɔya ye i bɛ sa i bɛɛ bɛ sa n'ala tun ma hinɛ i bɛ sa i ba bɛ sa musa a ko k'i bɛna di i bɛna diɲɛ min kɔni i bɛ bɔ Allahu akbar o tɛmɛnen kɔ i nalen kɔ diɲɛ kɔnɔ ni tile bɛɛ lajɛlen kɛ ala nan'i faga a nan'i don kaburu dun kɔnɔ i bɛ taa ye dɛ kaburu a fɔ mɔgɔw ye k'a ye jeni i don kaburu kɔnɔ n'o ye jeni u b'a wuli wolo de ma o tuma yankata fila i y'o sɔrɔ fɔlɔ jeni yankata i y'o sɔrɔ i bɛna wuli wolo ma o bɛ taama i kan Allahu akbar o tɛmɛnen kɔ mun na min n'a ye ala ja waati min an sarahu ani lakunu kala adamaden naamu tiɲɛ don lamaya den ma adamaden ma fɛn baara a mara ko a ma y'a ye amadu min a ma kɛ dɛ ni ye dacogo fɔlen ye sa i dacogo fɔlen i bɛ nin kɛ ɲɛnamaya kɛ i bɛ laban cogo min o ɲɛfɔra a tilal'o la ni i yɛrɛkun de ye ko ne bɛ dumuni min dun n bɛ sɛ de dun dɛ walima n bɛ jɛgɛ de dun dɛ n bɛ tɔnkɔnɔ de dun wa walima n bɛ kami de dun wa n bɛ sagamunɛ sugu de dun ala mɛn fali yanzu linsa adamaden ka filɛli kɛ a bɛ dumuni min dun a kisi k'o lajɛ dumuni in ye jumɛn ye anw masa anw de ye ji suuru kabasena suurila o tɛmɛnen kɔ an nana dugukolo ci cirila ka bɔ fɔnikɛnw da la an ye ɲɔkisɛ fɔni dugukolo kan an ye raisin fɔn'a kan an ye ntamaro ani an ye fɛn mangala
an y'o fana kan ani zaituna an y'o fana kan ani tamaro ani nakɔ furu min ji yiri ka ca ɲɔgɔn kan ani yiriden damu an y'o fɔni wa ba ani bin bon ni minnu filɛ sa ni y'a sɔrɔ i bɛ n'i bɛ to de dun n'i bɛ to de dun muso k'i ka to bɔ ka bila ka naji k'a kan k'a sigi kɛrɛfɛ k'a datugu ni wulu fɔra a kɔ a bɛ datugulan sɔrɔ ka bɔ yen k'a bɛɛ dun ni fali fɔra a kɔ a b'a bɛɛ dun n'a y'a sɔrɔ basi don n'u ye basi kɛ ka naji labɛn ka bila a kan k'i ta don k'o sigi ɲɛ fali ka n'a nana ale bɛ na in bɔ ale t'o dun a bɛ basi yɛrɛ a b'o dun n'a ye na in n'a min b'o dugu ma ni fali y'i kɔ jakuma bɛ dɔn o bɛ sogo ta fɔlɔ k'o ɲimi walima wulu kana sogo ɲimi ni wulu ye sogo ɲimi jakuma mana fɔ ko min nɛgɛ ka naji in tɔ nɔ i jɔlen bɛ k'i bɛ basi min dun Allahu akbar nin ye damu ye aw adamadenw ye a ka sokɔnɔ baganw ye i ka ɲɔ bilalen gende la k'a bɛna gosi ni lɛ fɔra a kɔ a b'a bɛɛ ɲimi i ka ɲɔ minɛ k'i ka basi ye n'u y'a folo ka a ko k'a sigi san'a ka taa susuyɔrɔ la ni fali nana a b'a nɔ fo k'i nɛgɛ ka filen nɔ o tuma basi min bɛna dilan ka d'i ma n'i b'o dɔn ni ni wulu kɛla kelen o la ni fali kɛla kelen o la o tɛ jama kun ye ala ko cogo di tumana min tigɛ dan tulokɔrɔbaga n'o nana o bɛ kɛ don min adamaden bɛ boli mina ahi a kɔrɔkɛ ɲɛ adamaden bɛ boli a ba ɲɛ adamaden bɛ boli a fa ɲɛ muso ye boli a cɛ ɲɛ ko den dangaden natɔ bila ka na dɔ fara an ka doni kan fa ye boli a denkɛw ɲɛ i b'a fɔ ko sanu koɲɛ bɛ adamaden kelen kelen bɛ bolo kabini adamadenw na alikiyama don ni b'i kelen kunkan duni bɔ mama bɛ doni b'i bolo min b'i kunkan duni bɔ n'i fa na to i b'i dogo muso b'i dogo a den ye o tigi yɔrɔ si alikiyama kɛnɛ ka taa Allahu akbar ɲɛ dɔw bɛ alikiyama don olu nɛɛmalen don u bɛ ka yɛlɛ u nisɔndiyalen bɛ ɲɛrɛ dɔw bɛ alikiyama don gɔngɔn dalen b'o kan digi kɛlen bɛ ka gɔngɔn datugu ni lahalajugu dungew olu tigitigi o de ye kafiri jama ye olu de ye tiɲɛnikɛla jamaw ye a t'o kɛti weere ni ye kalo tile ɲɛ tiɲɛ kalo tɛbɛ ɲɛ tiɲɛ ni min ye o suranden ni ye mɔgɔ ka don isamu wa ishirun aya 29 de bɛ sura in kɔnɔ an ye kalan daminɛ ni Alahu Taala tɔgɔ barikama ye diɲɛ nɛɛma lɔbɔlen tigi Alahu Taala ye arrahim la hinɛ kɛlɛkɛlen tigi don iza tumana min tile n'u ye tile miliki ka nɔrɔ ta ka bɔ a la ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛna dɔnniyali kɛ fɛn na o don i ye fɛn min bila i yɛrɛ ɲɛ i b'o dɔn tumana min dolu ni dolu binna ka bɔ sankolo sanfɛ ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛna dɔnniyali kɛ fɛn na i ye fɛn min hadari ka bila i yɛrɛ ɲɛ wa iza tumana min kulu n'olu ta ka bɔ dugukolo kɔ kan ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛna dɔnniyali kɛ fɛn na u ye fɛn min hadari ka bila i yɛrɛ ɲɛ tumana min ɲamuso kɔnɔmaw n'u y'u labila tigi t'u la denbaga t'u la nin bɛ kɛ don min ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ dɔnniyali kɛ fɛn na i ye fɛn min kɛra ka bila i yɛrɛ ɲɛ tumana min kungo sugu u y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kelen kelen kan k'u ka tajiw sarabɔ kɛ ɲɔgɔn na ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ dɔnniyali kɛ fɛn na i ye fɛn min hadari ka bila i yɛrɛ ɲɛ tumana min bajiw n'u ye bajiw minɛ baji bɛɛ minɛna tasuma bilara a bɛɛ la a bɛɛ minɛna ka tila k'a bɛɛ ja ka kɛnɛ lankolon to o dingɛ lankolon
kulu bɛ kɛ njɛnjɛn fiɲɛ bɛ kɛ ka dugukolo dakiɲɛ i bɛ sɛfan bila diɲɛ kun fo ka taa bila kun a tɛ tu foyi la o bɛ kɛ don min ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ dɔnniyali kɛ fɛn na a ye fɛn min hadari ka bila a yɛrɛ ɲɛ mana min niw n'u ye nu farikolo siri ɲɔgɔn na o bɛ kɛ don min ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ dɔnniyali kɛ fɛn na a ye fɛn min hadari ka bila a yɛrɛ ɲɛ mana min o ye den minnu ci ni faga k'u to kɔrɔ u nana o denw ɲininka ko ni junumu kelen bɛ jumɛn sababu kosɔn ni aw faw y'aw faga ko n tɛ denmuso fɛ denmuso sɔrɔlen i y'a don dingɛ la ko ne tɛ den caman fɛ den sɔrɔlen i y'a tiɲɛ k'a faga den kɔnɔ ɲɛnamayelen kɔ ni o den sina dɔw bɛna o bɛɛ lajɔ hali kɛ ma don k'u ɲininka o ɲininkali bɛ kɛ don min ko i faw y'i faga kun jumɛn kosɔn ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ dɔnniyali kɛ fɛn na o ye fɛn min hadari ka bili yɛrɛ ɲɛ maa min gafiw o y'a bɛɛ cɛni ka bɛɛ ta dayɛlɛ ka d'i ma o bɛ kɛ don min ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛna dɔnniyali kɛ fɛn na a ye fɛn min hadari ka bila yɛrɛ ɲɛ mana min sankolo o y'a boso i n'a fɔ o bɛ saga boso cogo min na ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ dɔnniyali kɛ fɛn na a ye fɛn min hadari ka bila yɛrɛ ɲɛ mana min jahimi jahanamaso n'o y'a mɛnɛ bigi ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ dɔnniyali kɛ fɛn na o ye fɛn min hadari ka bili yɛrɛ ɲɛ mana min alijinɛ o y'o ma don muminunw na maa min y'o sunkaliw ni faradaseliw seli i ɲɛ bɛ alijinɛ la ko nin y'aw don yɔrɔ o bɛ kɛ don min ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛna dɔnniyali kɛ fɛn na a ye fɛn min hadari ni ɲuman dɔ i b'o ye ni juguman de b'o ye wala o kasi ne bɛ n kale bele kɔnɔnati ni nakasilibaga ye n bɛ boli n'a bɛ tila ka dogo ni dolo 7 ye dolo 7 minnu bɛ taama zuhal ani mushtari ani marikhi ani zahra ani ataridi ani shamsu ani al-qamar bon to fly ma bolu tama kalama ibolu don ibolu manasila don durin sa noye zwali noye mushtari noye marikhi noye zahra noye ataridi buruji tan flamin fora no bolo de fono Allahu akbar yankan ni shuye mana ni shuye ni shina ka dibiye yankan ni somadaye mana mi tanafasa na ne killa ka bama daga da qur'ani shi dinga korkodo shi da minga bo Allah ta'ala man noy jibriliye mi fa mabati dunge larju dunge yoro mami ma fa yelembe no me fando yirino aminu dana modo awji yonge Muhammad make fatoye wallahi ala kira sayyidina jibriliye ni fanye mi fa mbanye Muhammad make ni danini ma konno juwe ko do lenga na ta ngara konno juwe anta qur'ana soro Allahu akbar Muhammad make وما هو قرآن مكة شيطان كربويه من كلا فرا لجلم بيه فاين يرج مندو أو من هو على كاتشيه من دون نولي رجعنا من ما أنكر في السابق مولد فيه أو من هو على كاتشيه أو بتاميني أو بتاميني Allah ayo nsorowame sunagari blagana karamo bolasera in huwa qur'ana makedore fo wajuli do lil alamin dam bela jelenye ifransa andore ta kalama e baye bakhiliya o bani min tuduri ne te sama soma andoro ma kolwa ikal dari rama tibulu ki jokki yi chorana ni min gal fele mamni law liman abe maye naye maminja aw adama deuna ikatle
وما تشاءون الجنة بيده دي بقى كاسرة ليه على كشودي وما تشاءون كتلي وسك جاءوي لا يشاء الله فنكلم جل الله تعالى رب العالمين دام بلا جل ما الله تعالى صدق الله العفو فاعف عنا يا رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة الانفطار نيشلك فسورة مكية مانغدو 19 آية كنتن بسورة بسم الله أي كلام ده من الله تعالى توبر يمي يني من لبولنتي الله تعالى الرحيم من لا رأينا كرلن ديدو إذا تمنمني السماء سنغلو انفطرت ناتشي شراك أبوين وانا ملكة وجغنية المتن نوسن نيكل نجلم بلا جلم يقدوني هلك ودوم ما فنا قدمت أي من كنا وأخرت أداء من يغرو وإذا تمنمني الكواكب الدولو انتظرت نولو بينك تشرنغوت وسابلو سامبه نيكل نجلم بلا جلم من الدنيا لك فنا أي من كنا كمن باريوانا والما أي من يغرو منمي البهار بجو فجرت من بجك ببلنيونا بجرا نوكرن نكلم بلا جل من الدنيا لك فانا يمين كان كبلي رنيه واخرتني يمين يغرو مامي القبور قبر دون بوثرات نوي ايرك نوي دايلك ايرك كاكلو ني ادم دون شوبا كنو بقدم مني كلنجلم بلا جلم من الدنيا لك ما فينا قدمت يفهم كنا أنا يمي يا خروم يا أدم الدين كافري مين نجى قبل مالا مسمي مسبيني مسمي أيدك سوي كنتي أيدك أيدك يتلي أيدك ودك سم فلات دكين نمبه بلو فلات دكين نمبه نيولا كي جوك أي جولمبه كتلين شو هو قدر فو ديما كي كاتا كبري كتلين نلو لا حول ولا قوة ما بنفو ما بنفو لكدي ما بنفو لكدي كل ثاني صعب لي الله أكبر بو سراتني وفلاد بعمل أمبو تايبن تلا بو سرا بنيادة نس أفلاد رندو على تلا بويتا وأسيرت بويسات وأسيرت قبرو من قبرو بوسيرت بويسات وياشو كنو كبواكونو وأسيرت كابوريا كومي نتيجة سنجرا تيجا بوكري يرك لفتا تيجا بوكري يرك لاشوفي وديتو نيلوغو يكون نكو نيني فن نحجي فن نحجي دي كفن دي كدوني دوتو يوانا جريفيل تراني نلا أدما دوني جريفيل دوني نلا كفن جريفيل نيري نين كنتي كدوتي نكونا فوداكي كونيو نيونا كوكينا دو نين بيت مدوما وبسامبتا كنيا كاكاير دوي بترخيم بي ترخيم كدوتي كبوك مالا نيكس باكو فلانو نيوكو فلان نيوكو يا فلو نيكو فلو دو أبانا نبارب كانو بادو الله أكبر في أي سورة الكريم وياجتي أبب كمفلا أني بيولون لما أدم الدنبو دكا أبدا بكون سلام على قدون تدنوني كلنا أبتوكا إلا الناس ني إلا بنين باكما
a bɛ t'i kɔnɔ n'i labɛnnen don a kama a bɛ t'i kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni garisɛgɛ koronin ma n'i ye karimu ta ala bɛ garisɛgɛ dayɛlɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ ni garisɛgɛ koronin ma n'i ye karimu ta dɔrɔn a bɛ garisɛgɛ dayɛlɛ ye i b'a ta 270 la e b'o de k'i ba kɔnɔ muso n'i ka bon adamaden b'o de k'a ba dɛbɛ la 270 tile 200 ni tile 70 cew i b'o de kɛ Allahu akbar fi ayi suratin sura kelen min kan fi ayi suratin ma nakira dafalen sura kelen kelen min kan sha'a n'o ye ala ja arakabaka a ye e yɛlɛ ɲɔgɔn kɔ o cogo la adamaden jɔlen bɛ k'a tilen ni o ko de b'o ɲɔgɔn la la ilaha illallah bolokoden kelen kelen bɛɛ koloniw de bɛ yen o koloniw fana cogo dɔw de b'o la k'u tugu ɲɔgɔn na k'olu turu bolokala de la t'o kɛ tigɛfura ye tigɛfura labɛnnen k'o fana curu nin de la nin kelen kelen bɛɛ jigi bɛ bɔ sɔn na ka siri kelen nin bɛɛ fɛ n'a ko k'u k'a jɔ don ma banna ni sɔn jɔra dɔrɔn a bɛɛ bɛ jɔ i kɔrɔ yɔrɔ bɛɛ u mana fɔ k'u bɛ fɛn fɛn kɛ k'i lataasa o bɛ sufuransi de d'i ma yasiri arafa filɛ nin ye a bɛ kɔmi a bɛ tile 12 bɔ bi sisan ko jeli yɛlɛla sungolo sɛmɛ kan yɔrɔ n'o kɛra dɔrɔn lahara t'a yɔrɔ ye o tɛ ko tuma k'u ka cogo kɛ sa a bɛ se ka ɲɛnɛkili cogo min a fa ye dɔw bolo ani ma sɛn a b'o don i da la n'o kɛra i bɛ ɲɛnɛkili mɔgɔ man nɔ b'i ɲɛnɛkili tɔ ye n'u y'a bɔ dɔrɔn seconde ma dɔrɔn i bɛ taa u bɛɛ n'a ka kunun k'o ka dɔnnibaaw kana o bɛna o bɔ a la parce que o ye silamɛ tɔɔrɔlan de ye silamɛ ɲuman tɔɔrɔlan de ye i dalen bɛ se ka fɔ i k'i yɛrɛ ye Allahu akbar kala adamaden ka bɔ segin ka bɔ i ka yɛrɛ nɛgɛ ma o kuma bila aw man kafiru bɛ nkalontigɛli kɛ bɛ diini n'alikiyama don ye laafibina a ka dɔn tangani mɛlikɛw bɛɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen nɔfɛ olu ye mɛlikɛbaw ye ala ma kaatibina olu ye sɛbɛnnibaaw y'a ka baaraw la mɛlikɛ ninnu bɛ fɛn dɔn tafaaluna a bɛ fɛn fɛn baaraw b'a bɛɛ lajɛlen kalan b'a bɛɛ dɔn n'i ye ɲuman ni miirila n'a ye u b'a sɛbɛn kelen ye o yɔrɔnin kelen bɛɛ cɛ fɔ e ta fana bɛ taa ne ta dɔrɔn bakɛ ni karisa ma ye n'i y'o fɔ dɔrɔn o sɛbɛn yɔrɔ bɛɛ a ma di fɔlɔ n'i wulila n'i taara di o b'a kɛ 10 ye o bɛ dɔw ta a bɔ ta da ka dɔw ta kɛ 700 ye n'i miirila ni juguman ye o b'a kalama min bɛ numan fɛ a b'a fɔ k'a b'a sɛbɛn mɛ o kana sɛbɛn a ma kɛ fɔlɔ n'i y'a kɛ n'a ko k'a b'a sɛbɛn a b'a fɔ k'i dɛ fɔlɔ lɛri 6 d'a ma n'a tobira lɛri 6 kuma kɛ sɛbɛn n'a ma tobi a kɛ sɛbɛn o de sɔrɔ ala kɛra ko ni maa min ka kelen kelen sera ka caya n'i ka 10 ye k'o ka taa jahannama kɔnɔ k'o ka kan n'o ye Allahu akbar inna labrara ikado manyu labraru jamu barara iman kelaw kan man kelaw ma minhum bayna luka barakala iko la ilaha illa allah muhammadur rasulullah niyofo idola islamia kurba kono imana law man kelendi ay samaro kelendi bandandoma no du malikaw b'a ko k'a fɛ lɔ ntamaro kisɛ kelen de di a b'a fɔ k'a bɛ ntamaro a y'a fɔ a b'u ɲininka ntamaro kisɛ kelen in dira a ma tuma min a y'a sɔrɔ a tigi bɛ position jumɛn na f'a y'a sɔrɔ ko kungo kelen bɛ k'a sɛgɛn kosɛbɛ dɔn na bɛ ɲininka sa bon a b'a fɔ ko ayi a fa min ye ntamaro kisɛ kelen in di ma tu b'o la
dɔw bɛ yen o ta ye lɔgɔman kelen yɔrɔ ŋumuni ɲɛnama bɛɛ ni ala jɔnw ɲɛnamaw bɛ yen n'o ye lɔgɔman kelen ta k'a d'i ma i bɛ tile da ye bi ka si n'a ye bi ka sini sɔgɔma kɛ ni b'o seere ne b'o seereya lɔgɔman kelen n'o kɛra o de kosɔn n bɛ to k'a fɔ i waajuli la lɔgɔman kelen k'a di fantan ma o bɛ min di silamɛkɛ ma ala ka ba kelen selili t'o d'i ma alikiyama don n'i ye mɔgɔw to yen i y'a ka minnu seli o de bɛ kɛ ka warijuru san fɔlɔ lɔgɔman min dira fantan ma o tɛ k'a sara hali n'i y'a di kafiri dɛmɛ n'a ɲɛnamaya na